بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجمل كرمكم محمد صلى الله عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إني واتي وكرا إني واتي وكرا أني بارا با أني جمنا جو أمبا مالبا مالبا إيه مالبا سكان مالبا سكان مالبا سكان مالبا فيفنا سكان كو سكان كو هيرة سكان كو هيرة أيوة على كوكي أمين كرمكم محمد نعم جلك كون يام على كأن كنجا على كسي جندامة على كفنجا كوي كسي ندندو جلك بافالا كهنا لا كدارسمو تشادو اتنيل اتنيل bo ani saya okuma de bi dondo ni soja inato nga dondo kashi kada ka isiginto mo be isigine ni bela jeli tegere ni soja nyaji ani mo nyako ko nyame ala kabalo ko donde ke sigine ba fara kinal o fene o flabe jurube adama den ala kabalo ala ke hinala o do ni a jurube dan fen bela jeli musko ba ko ni wala ko ni de muso wolo ka ibato ko dala ko ka sigine dondo do na nyina fato mai o fene ke mɔgɔ idere den musoman I tatew I tɔgɔ kɔni b'a la I b'a lamɔ dɔ de I n'a fɔ dɔ fana t'a lamɔ e ye cogo min na a bɛ taa dɔ ka guwa kɛ a bɛ taa dɔ ka du jɔ awɔ ko ni denmuso ni ba tɔgɔma da la ko I sigina ye dɔ bɛna ɲina fa tɔgɔma ye o kɔni tiɲɛ ye dɛ o kɔni tiɲɛ mɔgɔ yɛrɛ I den de bɛ di nin wɛrɛ ma hali ni I bɛ jamana kuntigiya la I den bɛ taa dɔ fɛ yen min tɛ jamana kuntigi ye a bɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ min ni e yɛrɛ mɔgɔ ka mɔgɔya n'i ka fɛn bɛ ka fisa n'o tigi ye o ye laada yɛrɛ de ye musoman kɔni bɛ taa dɔ ka du jɔ I n'a fɔ min bɛ e kun o fana bɔra yɔrɔ dɔ la o nana e ka du jɔ ne ka du la ye an b'a ngo auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim bi arabaye maskalo tile 17 sama fani ngoni kiri abla an shira here la ala kan tile here la amin ya rabbi ko ba mulo an ba damin leso faso yere ka fasili ale ko ni à côté ako Ahmed Bayo ministre nyema min ku Côte d'Ivoire na signa la kanema kono anga mani ministre nyema atara Mali tola o jana jaw bela jelina ne motar wani le sor ko manola le sor ko ako kene min blalendo jolila ne pankulu kene pankulu jigi kene masuya suyi zone aéroportière wi tili min ke o radio ako abena adam ne tukunde sino ka doji ka doto manje ako abena adam ne tukunde ayiwo wala sa yoni be atlebi ani akoron ni ya jate miyo mi mena ci sisa obita hectare ba duru ni keme duru bisaba ani nani na uzuko jiya buna ci ayiwa ni amba jamana resa dunga faw dunga fem ina fo maloni nyo aman gonaw abla ko ne jate mine songo yele be ka ken nun kan ne songo be ka daka de dondoni gouvernement du Portugais gouvernement dungo ko tekenga mun ye ferelikelaw ye o kelaw o gouvernement te hakimin kelen kai de Ablay Mohamed Salet Anadif ko Chebai anana ministre tokola anfaya ba wati mun kalfale mala ya ka barake ay ko ngondila usoro ay nya fulikuye aywa ka fulikuye katla kale tato ni mi sama flani mwa ni kekeli o samia maniyan ko ni jigi dalimbaka afo bena seneke o bena kanini nke o mako bena ke mina balola ako balo ton million ta ani kelini o de ko dondo nyeblay l'indépendant Museveni ene bana kumana akodi même si ka to ni watina anga politique maw ani fanga tigla maw si ka do da ka fa to mina ka fera soro kuma même si ka to ferke kana do mo si ka hakimana si kana ferke do si ka baraka to la ko foba ale ya abro da ministry ko ke sigili do ke sigili mi ne jabna dimbela jelembe e restoro akono okani wala sa cour d'assises ni watina mado ni Abdou Fali ni Mamadou Befal ko olu koni olu jarakira de malien sénégalais
ayiwa fal kon du de ayiwa ko jarakira ka fo kube mi ko welela min kube min ngala a ko joru la ku kanga la jo kamugu chuladi abba amma kandi mo ye ayiwa ko kana kan mawi mun sona ka fangon ka chin swa bela jeli fune falu ke ka bingani rema wa katlaka juguni ni adabanya sa rema yo ablay ni wati nan ka fode ko chamanche fanga afrika do a sena wala na kuma ni mbimbi human rights watch aliko ni ayira ka fode joro lendu de ko kadaka mun nodu jagile no yana ke jowda barabe ka ke ketu mina sharia bulo ka te ka ke ina fo anyema ablay au conseil islamique au ka jate ko nala mamu no donsowi ani terrorisme be katiba masina tola wa ko lu ko ni abuluda au conseil reka demena ako una muni ke sebla doi ngere na nyono marala jarisiu lu ko ni ngere ka mamu bla ye olu kun ka mamu mine ye uborbo lu kana mamu ka horoyana ma wolum la bala olu kun misigonawi ayiwa ablay ni watina dantkali kelena ka fo anga susurasu yoro be ni kon kola fode ni mami watin do ke yoro dola do beta olu norobla don no meseni relève ni no kumeka ke tesit mugudi kisechi bawu jamfachu ako ye mugudi kisechi olu do nyanda unye wala sa anga surati che tambongo lu torala ta mbongo olu tuna amotayro don olu rela ni se cheni chama kira mo bisika ni fo ni misare mate info matin kumana akodi dantkali kelembe farabugu sabu jadi sim nbe munde no fe were jabri ba de info matin nye forona mutu biri ba bulu abla damel ko du mo jenandu mo ki se ana kalibu ula were ko ni chanda ni jole ko nta do ni ko me fen no fe mi Vatican chrétien dîner chez le pape fi chrétien catholique pape ko chrétien a jora rekoso komi gordani cheni musuka furungo mai ko ale ko ni ale datola ko lu nere datola ko kuma do o majeno nere datola o ide bla si datola ko majena ire no do wedding for o ba ira ka fo dine masona da halajiwa jevu la ko da halajiwa te halak ya halaki wa halaki de mo na halaki ni zola amina le canard de la déchaîné même et oui c'est venu que tu vois faire l'animal oui c'est bien ya de oui c'est venu que tu vois faire l'animal ya ajele ko kuma ni ko mo way jumi ko kuma jamu me kuma jon jadu ni jaay ça doit kene so jere kene damle ke kene ani anga la de la modo no damle ko ndo ba damle ke ni burda me bonno ni ani olu sigira bonno bla sebena ka fo ambe jeni anga jeni ni min kera alger o kono kuma o doni berela de o de kuma bia so se ke ko ako ande mun keni accord pour la paix ande mun kenai bengai me anse secrétaire la fiala ko ande mun dikanai ko kana farawa walma ange akono kuma anga do berla o de yingali mi damelege akoli oko awa ko anga akono kuma ta foi kana anga na foi bla ko anko anga bela jelen do berla anga jena kono kuma be waliyali damelege kuti nga mi le chemantela sa fulati akoli ako malenshi ali malien ni malien ya naka malien ya masabati kusube ko otejene au ka folin e ka folini kunga alsa ko aito atabloima ko obe sugudila ko mutaya do tigitigi ko ni ko be waleato atagle afamuna l'indicateur du niveau mana akoni ni watina anga jamana kono ya ira ka terroriste olu muri kize chike ansongo so si chetangile olu turala ta anikele olu tunna ulumla olu fene terroriste che ulumla olu suyira
ni wala inko nam abla mo bo sami sanugo ani ajengo ni no luka kube jadi ukera koninda sidibe ni ani nga politique ma belebele bay amado ale mo dati chey ale ko tiala ko ni gira malo de Allah akbar ko ma do ma ajora mun la ani sewon be la dalube kata fo ko mam wani kele sura sikunda benendo bure ruju ka lu man ko fa mu fara yoro mina ko olu be se ka taa ni kube ke to di ka o ke ko bene nyom kube tira ma o ke de se ka a kuma yɛrɛ fɔ a ɲɛ kan an n'a sɔrɔ loi d'entente ka fɔ ko an bɛnna ko dɔ kan ko jamanadenw bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma ɛlɛ jamana yɛrɛ ka ɲini ta a n'a ka sini kosɔn a bɛ ko nka ko a kɛ fɔ ko nin jɔr'u la la loi d'entente bɛ se k'a fɔ ko nin kɛra malo ye dɛ jeli tɛ suma nin kan ko nin wale dɔ ye sini nin kuma na fɔ nin kuma bɛ bɔ sini ne ma hakili la k'a banna adamaden bi yɛrɛ kan nin kuma in tɛ ko bannen ye dɛ sigat'o la ayiwa Sud Hebdo kuma na a ko Amadu Aya Sanogo ka kuma diyan a ko kube min ni a jaabiw k'a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen se tɛ mɔgɔ ye nka maaw sigilen bɛ nka sini min ko yuguba ta dɔ ye ni ye kiri ala ka kiti bɛ k'an ma ban dɛ ka mɔgɔw boli ɲi la ka tila k'o kɛ ten ko i n'a fɔ ko foyi ma kɛ ka taa minnu b'o olu kɔ yan nɔ ko olu bolola sɔn jamanadenw ka nafolo la minnu sara olu bonyɔrɔ u taw la olu dun hali minnu sara olu tun bɛ jamana ka baara la k'a tiɲɛni barika bonyana jamana nafolo taara k'a di maa ma minnu n'olu ka maa tora la jamana nafolo fana taara k'a don maa la minnu n'olu tun bɛ faso kumabɔ ni baaraw la jamana taara k'a don kiiri la fana k'a kiiri ka ɲɛ kiiri ma kɛ ko a digi kɛra jamanaden de la wallahi ko a kun ye mun ye o ye kuma yɛrɛ ye Mali min ye n'olu jalakilen don k'u tun bɛ fɛ ka fereke don cɛmancɛ fanga sen na ko o bɛ baara bɛ ka kɛ kɛcogo min na bi ko jɔrɔna ko ba ayiwa min ye fanga yɛrɛ baaracogo ye Mali kɔnɔ ko conseil des ministres 2 de bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ko maa hakili la ko 1 don ko 2 don dɛ nka o 2 in o bɛ na nacogo min na an t'o dɔn les échos wele b'a kun cɛ a b'a kun cɛ mars kalo tile 17 san 1980 Cabral sara u ye Cabral fa ayi Cabral fa u y'a fa e ko nin ko bi Allahu akbar Ablaye ko nin don e ko bi taa don man don bi do ke ko bi don ko mɔgɔ bɛ se ka mun de bɛ se ka to mɔgɔ hakilila nin na bi ni ye Cabral Abdul Karim Kamara nous comme Cabral secrétaire général UNEM Union nationale des élèves et étudiants du Mali Cheikh Mohamed Cham nous comme Mamoutou nous Cabral Terry Bili Baye à quoi est akilitikin kɛ nin don ma sina la min o don a suma yɛlɛmali a n'a fali san 41 don bi y'o dɔgɔ duman ye Ablaye yanni waati dɔ cɛ an bɛna hakili jagabɔ nin ko in kan nin na e ko ka fɛ ko ye tubarikala bin bɛ taa ni ye Falajɛ ba kɔfɛ Falajɛ tun tɛ dugu ye village tun don kin tun tɛ dɛ sisan u b'a fɔ quartier Falajɛ o tɛ wa awɔ ko Touré mun bɛ Bobozo la olu tun bɛ kɛnɛ ɲini mun bɛ taa sɛnɛ yɔrɔ min na olu de taara Falajɛ village la ka falen ka taa kɛ sɛnɛ yɔrɔ ye Touré de Bozo la o kɛra en 1898 hali bi ko tɛ dɛ Falajɛ b'a mɛn dɛ a y'a sɔrɔ Falajɛ tun ye dugu fitinin de a tun bɛ ba kɔfɛ ji tun bɛ ko Falajɛ yɛrɛ ye jumɛn ko ji dɔ tun bɛ boli ko o ji tun jɛlen don parce que o de ye Falajɛ ji boli yɔrɔ min jɛlen don donc ko Falajɛ o de y'a tɔgɔ yɛrɛ bamanankan de don bamanankan don mɔgɔw tɛ don même pas kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye Falajɛ voilà ji jɛlen bɛ boli yɔrɔ min na Touré taara kɛ sɛnɛyɔrɔ ye Touré bɛ yɔrɔ min na bamananw taara u sɔrɔ yɔrɔ la suraka taara u sɔrɔ ani fulaw taara u sɔrɔ donc a kɛra misigɛnna ani sɛnɛyɔrɔ ye ani nakɔ o de tun bɛ Falajɛ yɔrɔ la ji tun bɛ o yɔrɔnin na ji tun bɛ o tɛ wa awɔ tiɲɛ don donc sisan dugu bonyana u y'a kɛ quartier ye k'a don dugu kɔnɔ waati min na o ye pont la ka Balabugu jɔ ka quartier Mali jɔ ka Tunu jɔ Dɔdɔbuguni jɔra donc Falajɛ fana kɛra a dama quartier ye k'a don dugu la
kabla commune fɛ. Commune 6. Voilà, donc Falajɛ ale ka dugutigi fɔlɔ tɔgɔ ye Bacho Touré. Bacho 98 1898. 1898 Bacho Touré. Bacho Touré. Ale bɔlen ko u y'a di Banzama Touré ma. Après Burema Touré, Hayina Touré, Bani Touré, Ba Sidiki Touré, Dramon Touré, Ibrahim Touré de Bessa. Et ça fait Touré de Yesikiba. Numéro de Touré de Yatouti. Yafo. Uli Yatouti. Uli de Fanakere, Niemaye. Yafo. Uli de Yorosigi. Fala de do. Fala Dié de do. Mogo Tourita Sénégal. Touré ka Sénégal do. Bikote Falajete. Bikote Bi Falajete. Voilà, ma fi ko do. Tabarikala. Tabarikala. Ajarani. Adumbiya. Abadite. Kambe sinina la sunama. Inshallah.